ayiwa k'a ka di a bɛ sɔn ka diya dɛ n'a y'a sɔrɔ a ka di a na kɛ anw ma se a jama yɔrɔ la fɔlɔ cogo di fɔlɔ anw bɛ yɔrɔ min o man di kosɛbɛ dɛ anw bɛ Mali fani min fɛ i tɛ taa Baginda mɔgɔ t'a fɔ k'a ye tos bɛ yen ba tos bɛ yen wa mɔgɔ t'a fɔ k'a ye hali n'a danna kanali dafɛ sigi ma sumani da yɛlɛ ne ma na yɛlɛ maa fɛ i mana na bɔ Mali diya ko dɔ kalama a banna hali n'a danna badala sigi ma ba nɛɛma mana yɛlɛ i fɛ i n'a dɔn k'a fɔ ko diya dɔɔni bɛ Mali la a banna nka i taalen i sigi ye boso nɛgɛbaarakɛlaw n'olu ma jɛgɛ sɔrɔ ka d'i ma kɔngɔ b'i lasegin dugu kɔnɔ dɛ ayi dɛ Batoma n tɛ ka don i jigi kɔrɔ ye koyi Batoma jumɛn Batoma Nganɛgɛ e dan b'a la elle est entre Musabugu et Baginda dɛ ouais mais est-ce que a y'a f'i ye k'ale bɛ pêcher kɛ bilen c'est là le problème a tɛ mɔni kɛ bilen dɛ c'est là le problème Batoma ye ji de to yen nɛgɛ kama n'o dun kɛra i bɛ dun min nɛgɛ de kɛ i bɛ ji to yen dɛ a banna o kumana a bɛ nɛgɛ de dɔn bi hali n'a ma kɛ numumuso ye a bɛ mixeur kuru dɔ ni jɔ kuru ye a b'o dɔn ni jɔ kuru ye wa gese mɔnɔ minnu cɛri n'a senkɔrɔ fili ninnu a b'o dɔn ni jɔ juru ye bi n de sa ni wa kulukɔnɔ don kɔni kuma t'a la o a b'a préféré man ka yɛlɛ moto kan a b'o kɔrɔ dɔn n'a donna kurun kɔnɔ a bɛ kuranɛ jigin yan'a ka se ayiwa n'o tɛ ni surakamuso don ale b'a ka laadaw timɛ san o san an sɔnn'o ka surakaya ye a banna awɔ voilà maa y'o di da voilà maa y'o di da voilà o laada bɛ timɛ ale ma sira bila nka n'i ye sira bila an b'a fɔ dɛ Bators a bɛ cogo di kɔrɔ ko ni cɛli tɛmɛna c'est-à-dire an t'a dabila fo an ka niyɔrɔ salen an ka t'o di madamu ma o barakɔrɔla k'o tobi ka d'a ma n'o kɔni kɛra tabarikala salamu fatiha nka kana san sugu la yan dɛ n'a ye san sugu la an b'a dɔn o ye gilasi ye an tɛ fili jɛgɛsu ma Batoma Nganɛ jɛgɛsu ni jɛgɛtu la an tɛ fili ma Batoma Nganɛ Batoma n'i y'a san yɔrɔ o yɔrɔ an b'a dɔn munɛ bɔ an ka kabila bɛɛ la n'a bɔra ba jeliba kɔnɔ an b'o fana dɔn Jima ka kuma munɛ bɔ na sa ka munɛ bɔ an ka kabila bɛɛ la munɛkisɛ tɔ da gwɛndɛ erɔ ka taa fɛ sabu ne b'a dɔn munɛ tɛna bɔ i la a tɔ de bɛ gwɛndɛ erɔ ka taa fɛ o tuma Isu i k'a dɔn nin tun ye maaw k'u cogorɔ bɛɛ i yɛrɛ ɲuman na o kadira kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'u barika da i k'a dɔn k'a fɔ ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye a ka diya an bɛ kɛnɛ min kan o ye kunnafoni kɛnɛ ye olu fana bɔ kunnasiri la anw y'an wasa don fasiri sɛbɛnw de la nka nin bɛɛ n'a ta dɛ so fila masa de bi dugu jɛ an kɛnɛ ɲɛna an ma foyi k'a ye anw ma ɲɔ susu an ma ɲɛɲɛ bɔ an ma mugu bɔ a ye o kadira kɔnɔ Jabaru Wahidu bɛ sɔn masa anw bɛ so fila masa tanu k'a barika da ni k'a waleɲuman dɔn kɛnɛ bɛɛ k'a ka kɛta bɛɛ la sanga bɛɛ fana na Yusu n'an y'ale tanu kɛnɛ o kɛnɛ kan Rasulu bi tanu ye k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidi a kan k'a dɔn ani i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ banbaatɔw n'o ye an masaw ye an b'a fɔ ko dugawu an b'o kɛ ka ɲɛsin olu ma hali bi Ala k'olu dayɔrɔw nɛɛma ka lahara sɔnsumaw ye minnu b'an bolo kɔrɔ yan nɔ i k'a dɔn hali bi Ala k'u bolo k'ansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban bana kɛn bɛ ka fɛn fɛn ɲɛ guwa Ala ka banaw bɛɛ basi ka jidi kɛ lafiyaw la o kunna Yusu nin sɛgɛ in n'a ladirilamɛjama faso kɔnɔ faso kɔ kan a bɛɛ lajɛlen kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen don k'u ɲamada wa nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye an b'a f'u ye k'u ka bisimila ayiwa k'u ni ce u yɛrɛ ye ka laban k'i yɛrɛ fo sabu yɛrɛ ci fana kɛ ko ɲuman ni foli ka kan Tarawele o baasi tɛ ba ye ni denmisɛnw na alhamdulillah tabarikala bisimila n bɛ Ala tanu tɔɔrɔ si t'a la tɔɔrɔ t'u si la tabarikala maa bɛɛ ka kɛnɛ fo maa kelen a dafara fila la jɔnni tu as des combattants maintenant contre toi qui an buramuso y'an sɔn dencɛ kunu sibiri do sakɛ sibiri wulafɛ o farala adama kan ka combattants sont devenus des n'i bɛ se maa fila kɛlɛ la i labɛn il me plaît pas les nouveaux il me plaît pas cɛ o costaud ale ye costaud ye dɛ c'est devenu rude maintenant ale ye costaud ye dɛ a faralen adama kan i ye ko sɔrɔ dɛ o tuma i b'i labɛn de combat de kama awɔ ndisani awɔ ma n'i bɛ se maa fila kɛlɛ la o tuma i labɛn sa dɛ tiɲɛ na ko gɛlɛyara n'o tɛ sibiri don wulakile waatiw la Ala ye o ka yɛrɛ fana k'an ye ko Yusu Kulubali an yɛrɛ fɛ yan awɔ o fana ka madamu y'an sɔn den na
Bako koni muguje ci male yabulu lo kabi ko vena do be muguje ci la fobi wallahi no te muguje ci male yabu Bako nuna ndesani lamsa male yabala non il est bien muguje ti ci il est bien ni mama ibala muguje ci ma ba de kulo la de ante muguje kula ya ne oho kabi kili alaga guda ya alaga so amin moro anta blada grinda lable ana awa minye ire kapma awa munu be ma gwange dibila miye awakado awa tafili ture atete o féminin moro no boray miye batoman kane kata fara boa kari jara bad de fils de pétrolier no boray moro jamadu go kefa moro nyere la fika garde sino ni ika garra projet fo sungalo ka bana note kana blaki garde note mo bi chiki jogi nga sunento asunento songoi nga sigre me arakam biduru seli iba sura kunne be jigina pa abtuga kuran perdi nyere sono ma abtuga kuran perdi so o be besro sumolo buzi mana kalaminta ne ya nettoyer abuli ne la sona ma awa kita kurati ka foka wali mano sira adwati moro adna blada green la mi dag daya foloy e ko tangmina fogo dakuru yagelenga ote danya gelete bi danya gele o sugolo la programme be sa indicateur la boko flado dogo tarata ni juma ani ala ka jey ndesani mana danya kele TV nga uta bali andaka do dola yusu ambe bela jile foka be barikada ninga bela jile wale nyumandon lasa ambe do ni kunafuni mi nambe do naye ka do nguntemene anye do fwa kola o de sphinxi ale tambe nanyi asila ikado asi ale yanga ikado jamana bolo madayoro baye ka jira ka fo ko bisi basa ko lusebe korokele do yoro ko fole una aiwa ikado do untemene anda sira ikado akocha mama nga ali bi asi akumati banfola femi ikado ka fo ka lakodon ka fo ko femi ikado ningo nunu tabulu ye adola ko kazabiko oluko ni bisi basa cha mambe asi ko nambe domine ko bi ado ulikado lu chiama fo anye mana yusu ibaye ka fo ko ikado ko jate olu bora jate minani kela ufe ka jira ka fo ko minye ikado bone okele do wari minani yoro ko fole nano maye o de ikado miliyari nani ana kunga mfenye aiwa ko ni kazabi min vleni adola ko akoni ko a negociera wira ga fola aiwa kwa an negociera ikado ka fo akechugo chenyina yusu ibai ka fo ko mami obara obela jeleke ko nya o kere ka do mamaru chenyi konate afora mami ngona yo norobla o de ikado sheke sija sisogoye sexy ja sisogo no kwa mako khalifa wati aletunika alekera ikado ale labana ka ke ministry ko na yusu kibai ka fo ko feni minye nugoisa adola ko akera sababu ye ka bara ko uluke kanya aiwa minye ikado asiye adola ko minye kasabiko onasirawiye akera sababu ye munu nye ikado kafo ako onyanabu bawiye uluka ikado kasabisoro katase sefawari a million keme shegi bonyongoma anga sefawarla ko asiyire ikado kafo chageda do mini ikado kafo abine re do natina kulungulo ka bine do fo kafo atute ka sabuke ikado fiemi yera nafolola no otununa no maye no baje miliyari duru sefawari aiwa ko muna ikado kafo ko gringa joni nganyaki obeka ke ikado mado fendo ya manyemaye mamadu cheni kulubali mamadu cheni konate ningo kulubali abulu torobide mamadu cheni konate mwana yusu ibai kafo ko aleka barao ko ayaye kafo ko akonembeka asi shuru hata kungani ka kari dinge kono atseka erebo dinge min kono kata chien kabla enjenye asi ifa ko ayafa de ende chani on novembre kalo ikado kafo baflani tani kono ton sana uka jere do kera no jere bi wolumla ani kelena ye aiwa minye conseil d'administration ye olu ye angani yasiri ka foko femi ka do kasabi uye ko olu ka seginga na faso okaboloka haka jami ka do mamunumbe no olu ka nafolo olu be ase ko ina aiwa kuno kasabi bi Joseph Aware a milliard ta ani ka do million bi wolumla ni duru na kunganve yusu ka do ka foko obela jele nye kasabi aboba olu taye mi mbitalike ka do ase alla kleni na wulika jo okonya uma okwana fe minye ka do ningo numbela jile fasiri kera ninka chi fasiri minchira o chira ka beni December kalo kletan ba flani tani konon don sa ina fo swingsi ale kembe ka sebe o blangoro do bo bulo chugo mi no kopie swingsi ale ya jira ka fo ko ma o blangoro la aiwa ko minye ka do dokotoro bubu sise ka wati banvla fla kumba ale kele kun ka do fanga blo nyema do minye na fulo ko ni kasabi okonya na bo nyema
ɲɛmaa fana kun don minisiri fana kun don o k'a dɔn k'a fɔ ko Bubu Sise i k'a dɔn k'a ma sɔn nin ko ninnu ka taa i k'a dɔn taabolo dɔw la ayiwa cɛ in i k'a dɔn n'o ye maa kofɔlen ye Konate a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a na ko k'olu mamu ni k'u nangamu ayi ko Bubu a ma sɔn o ma ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn min fiyɛ na Moro ko dɔw bɛ Bubu ye cɛ min ye a kun tɛ sɔn a ma ayi a tun tɛ sɔn o ma nka min ye ko kunba tun bɛ yɔrɔ min Moro olu de ye nbalan don a ka ban n'o tɛ ni ko an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ladiriya ni maa ɲɛnamaya a bɛ Bubu la ayiwa ko o de la sa fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ale y'i yɛrɛ minɛ nin ko in ma ayiwa fɛn min i k'a dɔn u ka ɲɛmaayaso n'o y'u sigiyɔrɔ ye ayiwa ko hôtel de finance o tɛ u ka ɲɛmaayaso ye wa Yusu ko o kɛra sababu ye ka i k'a dɔn wulikajɔw kɛ ka u tɛgɛ da fɛn caman kisɛ kan ayiwa ko min ye dɛmɛbaa juguya dɔw ye olu kɔni b'a la fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen n'o y'u ka i k'a dɔn jɛkulu o maa ɲɛmaa dɔw ye conseil d'administration maa dɔw ye olu ye i k'a dɔn taabolo dɔw ta ni k'o don ba la o taabolo min taara k'o don ba la o bɛ tali kɛ i k'a dɔn jurumantigiw olu ka k'o taabolo la ni juru min n'o bɛ i k'a dɔn faso ka juru min bɛ yen Yusu ko i k'a dɔn hakililakunu don ko lettre min n'a cira a cira i k'a dɔn k'a fɔ PDG ma ACI PDG ma a waati la n'o ye bataki min cilen don a la a ma o de ye k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn u ka conseil d'administration ye ko i k'a dɔn jamana ka juru minnu bɛ yen ani jurumantigi minnu bɛ yen ACI tɔgɔ la ayiwa ko olu tɛ se ka i k'a dɔn don fɔ ko k'an bɛ taa minɛ nin don wa k'a tɛ se ka minɛ k'a bila olu ka bolo fana ka cogo si la ayiwa ko min ye i k'a dɔn a kuncɛyɔrɔ ye k'olu tɛ se k'o fana dantigɛ cogo si la ayiwa ko hakililakunu don hali bi i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu taabolo bɛɛ lajɛlen ye ayiwa ko kumana kasabi ko a kan ka i k'a dɔn segin bolo dɔw kan ani k'a dɔn maa minnu n'olu sen b'a ko la n'o ye actionnaire ye ayiwa ko olu bɛ se ka i k'a dɔn u ka baaraw kɛ cogo min na Yusu ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ u bɛ se k'a kow kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni ko teliya ye cogo min na ayiwa ko maa bɛ se ka mun de bolo da ko bɛnkan min n'o kɔni kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ don i k'a dɔn nafa de kɔnɔna la ko k'a perepere latigɛ min ye Konate ye a dɔ la ko ale kɔni i k'a dɔn dabolo min bɛ yen n'o ye ko statut de fonctionnaire o kumana i k'a dɔn ko majoritaire de l'État ayiwa ko min ye o ko ninnu taabolo bɛɛ lajɛlen ye o b'a ye k'a fɔ ko jurumantigi minnu bɛ yen a dɔ la ko olu kun kan ka juru ko olu di u kan ka tɛmɛ bolo minnu fɛ ani u kan ka tɛmɛ a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen kun ɲɛnabɔbaa ye ale ye ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ninnu taabolo ye u bɛɛ kun kan ka tɛmɛ sira jɛlenw de fɛ a ka ja société minnu bɛ yen nɔ n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ actionnaire minnu n'olu sen bɔ o kow la ayiwa Bubu Sise yɛrɛ k'a taara ɲɛ hali bi ka sɛbɛnni kɛ fasiri kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ k'a ɲɛsin administrateurs ma ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn minisiri yɛrɛ min n'o ye i k'a dɔn nafolo ani i k'a dɔn nafoloko ko ɲɛnabɔ minisiri ye o ka kow taabolo Yusu ko fɛn min ye conseil d'administration ye olu ye fɛn min bila sen kan n'o ye mandat ye ka yaasa kow ka ɲɛnabɔ o kɔnɔna la an'u ka lawaleya o waatiw kɔnɔna la ayiwa komi ye kasabi ko o nasiraw ko fɔ ko kasabi ko a bɛ bila i k'a dɔn k'a fɔ baara a bolodacogo n'o ye projet fɔ o kan ka don da min fɛ i k'a dɔn k'a kan ka don a ka don o fɛ o fana tɛmɛnen kɔ i y'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn maa nimisa yɔrɔ ye o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn jate minnu bɔra yaasa ka ko ninnu k'o bɛɛ bila sen kan a dɔ la k'u donna ba la ni ka kandi kɛ o kandi o fana bɛ tali kɛ fɛn jumɛn kan o ye kuru dɔw ye o kuru minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni sugandilen don a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ani baaraw bɛ kɛ cogo cɛ ɲina cogo min na tilennenya ani k'a dɔn a ɲuman sira kan ayiwa ko fɛn min ye k'a dɔn nafa ani tɔnɔw ye olu fana makaran ko o ko kɔni k'a kɛra n'o hakilinaw ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn an bɛ se ka fɛn min sɔn nɔbila ko PDG ACI i k'a dɔn ko a seginna tuguni k'a degunenba de bɛ nin ko in na a degunnen don cogo di ko kow ye taabolo min ta o t'a sagona taabolo ye ko a degenna o ko la o kumana k'a ye wulila sa jigitigɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la k'a na fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka foroba wagande k'o kɔnɔ fa tewu n'o ye ACI ka wagandew ye k'a b'o kɔnɔ fa ni jamana ka foroba nafolo ye k'o fana ma ɲɛ a bolo ko ye k'a sabu kɛ mun ye ko Bubu Sise y'i kanga a n'o cɛ Bubu ma sɔn abada a ka jamana ka nafolo ta ni ka t'o kɛ ka ACI ka wagande fa a tiɲɛnen kɔrɔ ko a bolo o kumana k'o de kɛra bɔnɛ ye ani sangalamati ye nin maa kofɔlen in bolo a ka baara taabolo ni mara kɛcogo k'u ma ɲɛ hali dɔɔni wa kɛcogo cɛjugu k'a kɛra sababu ye ACI ka musaka ko ka ngalama don o la ni k'o ci wara ku la o fana tɛmɛnen kɔ an bɛ don min ko bi k'an bɛ lahala min yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko ACI kɔni ko a suurulen yɛrɛ don dingɛ kɔnɔ tɔ si t'a la tugun ko k'a sabu kɛ mun ye gwɛlɛya b'a kan
yere nyuma na ben tamangono bi o kuma na yusu ko min ye ka do kasabi min no farale nyonga no o ko ni ngera falaki ye nyama soro ola o de e ka do sefa wari miliyari duru miliyon keme kono ndo anitani duru na kunganve ay wa ko ka do o bela jile farale nyonga ni ya jatemine sefa wari miliyari kile ani miliyon bi wolom la na kunganve o ko ni o tira wara kula bafla ni tani wolom vlansa ay wa sefa wari miliyari fla ani bi kono ndo ni saba na kunganve ka do ko fana tira wara kula bafla ni tani shegin sana sefa wari miliyari fla ani ka do kemeni tani shegin ana kunganve ka do ka miliyon fla sake ani ka do ana kunganve min ka do bafla ni tani kono ndo o fana ko kera o konna de la ay wo ko min ka do ni go numbela jile ni ase ka ko taka laje ayre kungele ka tabulu la ibai ka fo ko fiye munu ne olu ko ni yiraye a dollar biti jo ka do miliyar biduru ana kunganve na ka do kemenani ni biduru ni sabala ay wo ka pma tige jo folo de miliyar biduru na kunganve ka o de nyana ka mawdu cheni un passif de 50 milliards 453 millions ana nyari ay malifa o kuma na ko kasabi munun fleni ko ni ya jate mine ko jurujugu min bo la o ye miliyari binani ani shekin o jurujugu de fana be a yusu ko kasabi nunu ni ya amada ka be ikado ma hakli washi abe kungulo munun bla mala ko ka sabu ke ni cheyin aka bara kele umbela jile jabi kera ni de putere jabi jugu ama foi nyumanke waka ikado ka fo amake jele nyala mamadu chenyi konate ika cheni konate aiwa ko adun kumbika dishi gushi ka fo ko ale ka keta unyana ko wakabe yoro mine ko biwa ka ayre ko joro ere bala wa ko joro na ko tala kui aywa ko abe fe min vo ko abe kle dama do bo amame aywa ka bora ka ikado ko ale tesira ko ale na fora ko segesegeli kala ale ka tu nyekoro ka le betu lu nyekoro o kuma na ko gati dantige ko sabu ko gashita ale la wa fienta ale ka tabulu la o kuma na pole économique et financier ko ale no ya ale wele ko ale bise gati dantige ko lu tise ka fo igbenga jo ale la aywa ko ina fo mi ka do tienu ulu nasirawi o ko na nglew ka kuma ba fo jugo mina ko watensi angansi ka to la je amana bodda min fe kuma na adama drame ale ka nobla sebe ni anya bo sfenksi kono ka bidon bolidu moro ni nunun do ye yara bora chambre de commerce la ko ne election ma tay transition na o mala kala ka blay jugo do la moro ko bana to ko me mawbo kala ba sebela oni nun do ye ku yere ke cogo do lo muro katla ka fo olu yirala blala ni barake yoro bankuna olu ma se ka nafasi nyawi ka ta cien kabla ka buruja kabla asi to ka bunde kwa akungansu male modu cheni nunu no goni chenra lala kan sutura odumbu disi go sinu ga baraka muro mama nga tagara fo malian gumvolo ni ma shuda ay ni ma kana jigi reti ga no ten ni Allah ala ka nguna ja amin muro ala ka so nyuma ma ya rabbi mi awkado ya fo tugo mi bubu sisi ale ko ni abele jele fete ibana minanya de tugo ka foro ka na folo che katla ka nyini min de finance fe ko ka jamana na folo de ma ekoto yoro dabare ka to ke ko wo gere o tinya chugo wo me jana ya bubu ijodo wo kana so iku kana so ne amaso wali sini kana so watina so bona muro anga sebenda sebemi nambata otidore oye ende pana minye Goodluck Jonathan kabini kunu abango bangunga minye kaloduru tebenne Goodluck Jonathan muro sidao jamana awkado ale ko nimbo olude norobla mi anga jamana kono ale oluka cidenye muro samba flani muga wati mina jamana nyema ibrim bugar keta ale ka fanga koro awkado obine ninja kele nin Nigeria kado na re jamana kondi yaka Nigeria ale ko de tani nga sege ja mange ni mbato awabeni gelabi sabati anga jamana kono tukobi muza zao kamaraka fola ako niashi ya chama Goodluck Jonathan muro alebna jamana kono sirawo tokola mi awa jamana nyama munu be sirawo tokola abire oluka cidedo muro annakunti dore muro awkado nyere la mi ka laja anga transition akobe chugodi yelma akobe temeka nyawa muro akan nali konan nasa ani mamunu menyuanye oye awkado mi nyere la oye jakulu chamanye muro niye jatemineke yani Goodluck Jonathan yereka awkado idda dokola bele jele ba do ka fo
gɛlɛya ba anw ka jamana kɔnɔ bi a gale ye mun ye INDM olu kɛn bɛ ka grève boloda bolodalen don dɛ wa dɔrɔn tɛ dɛ ko seli fana mana tɛmɛ ko daba wuli bi kɛ dɛ Moro o kuma fɔlen don min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la INDM olu kɛn bɛ ka grève a bɛ k'a dɔn k'o boloda min ye tile 10 grève ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye jɛkulu min bɛ yen n'o M5 RP Moro olu fana kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko ni seli tɛmɛna dɔrɔn a bɛ k'a dɔn olu b'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ni k'u ɲɛsin a bɛ k'a dɔn yɔrɔ kɔrɔ in ma place de l'indépendance kana bila kɛnɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye ACRT o ti dɔwɛrɛ o ye i ka dɔn cɛ min kun bɛ yen n'a kun bɛ banbali mali kɛ an ka karamɔgɔ a ka dɔn karamɔgɔkɛ kan n'o ye ka dɔn éclairé Usasa Mahamudu Diko Moro ne ma min faamuya ko ale ye plateforme maa ɲɛma ye plateforme min ko k'a bɛ transition dɛmɛ n'o ye ACRT o tuma ale tɛ asma mu a tɔgɔ ye di semasi maa ɲɛmaaya bilen ayi dɛ a bɔr'o la mɛnna o a kun bɛ k'a kangalama fasaya de a sɔnna sa o a bɔr'o la o y'a gɛn wa o ma kɛ yɛrɛ ɲɛna Isaka Jan awɔ o y'a gɛn tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra yɛrɛ ɲɛna ale de a kun ma sɔn fɔlɔ de nka sɔnna sa wa bilalen don olu gouvernement yɛrɛ la cogo min na bi a labanna fɔlɔ wa ne m'a dɔn nin cɛ ye a mana bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ maaw janfa ye a labanna fɔlɔ wa gouvernement yɛrɛ ta sen tɛ taa labanna fɔlɔ wa tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa ala k'a laban jira an na Moro min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin cɛ kofɔlen n'o Isaka Jan ale fana ko ni ala sɔnna a ma min ye a k'a dɔn u ye jateden min sigi kalafili taabolo la o ma bɛn ale ma cogo si la fo ka jamana zonjigibaw ani jamana minnu ye jamana dafiri ani maakɔrɔ minnu bɛ fanga kɔrɔ la minnu a k'a dɔn n'olu nɔ bɛ nɔgɔlen na Moro ko bɛɛ lajɛlen jɛya o bɛ kɛ a fɔ diɲɛ wuli b'an sɔrɔ o la k'a jɛya fo n'u ye laso ta o kama u ka laso n'o tɛ sɛgɛsɛgɛli t'o jɛya dɛ olu dɔw yɛrɛ de bɛ k'an bila retard u ka laso ta k'o dɔw ma mun ye an ka taa Moro min a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Isaka Jan n'a ka mɔgɔw a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye olu maa dɔw bɛ yen a n'o ye parti politique dɔw ye olu kɔni ko a bɛ k'a dɔn fo Mugu fo ale ka démissionner o ti dɔwɛrɛ Mukutari Wade k'a ka démissionner ko ka wala bila Moro k'a jɔyɔrɔ man go fa nin yɔrɔ kofɔlen na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn président min bɛna le président kɔrɔ min bɛna le Moro a kan ka maa minnu ni maa minnu n'a n'olu kan ka sigi ka kuma kɛ o ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn ani Mukutari Wade olu na kuma kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn ministre de l'administration territoriale a n'o fana na a bɛ k'a dɔn ɲɔgɔn ye kɛ o ma bɔ yen Asimu Koyita Moro a n'o fana na ɲɔgɔn ye Maliki Jaw CND la a n'o na ɲɔgɔn ye ani délégation générale aux élections DGE a n'o maaw fana u na sigi ka kuma kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen ani syndicat na ɲɔgɔn ye ani i k'a dɔn ani maa minnu bɛ yen n'an b'olu wele ko ordre professionnel mouvement signataire de l'accord ani kunnafonidilaw Moro a n'olu bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen an ka diinɛ dɔmanganaw min ye a bɛ k'a dɔn Usaso Usman Sherif Madana Aidara i k'a dɔn Musa Fɔnba ne y'a simi Moro Musa ko k'an yɛrɛ bɛ se a fɔ cogo la dɛ ko Usase k'ale bɛ se sa ko nka k'an yɛrɛ fana bɛ se a fɔ cogo la Usaso Usman Sherif Madana Aidara alisilamɛya diinɛ kɔlɔsi banna saridi ni maa ɲɛmaa ni ala na kira cɛ i b'a fɔ morceau duman ba f'a bɛ kɛ suratu ye suratul Haidara Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a k'a dɔn umama l'éclairé Usas Mahamudu Diko a n'o fana na ɲɔgɔn ye Jean Desbo a n'olu ka olu na ɲɔgɔn ye Moro a k'a dɔn nin délégation ba in n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ laban maa min na o ye bandaw ye a na taa tiɲɛ jala o da bandaw kɔrɔ a ye kuma minnu sɔrɔ a ye minnu zaalu ani a ɲɛ bɛ min na ani taabolo ye cogo min ye a n'o bɛɛ lajɛlen da a k'a dɔn bandaw tulo kan a na ba fana dafalen sɔrɔ a ɲɛ ye ko nisɔngɔ ala k'an kunna diya Moro ni ala sɔnna ma k'a tulolankolon n'a a dalalankolon n'a tɛgɛlankolon tɛna taa ayi ba a bɛ dɔ fɔ a ye a bɛ min faamu ba ɲɛ da mɛ ntomi na kaba koyi n'a y'i farati a b'a bagabaga dɛ Yusu i k'a dɔn info stat i k'a dɔn k'a fɔ n b'ale ta i k'a dɔn info 7 ta
an bɛ i k'a dɔn taa yɔrɔ min na sa o de y'an ka wolomasiri tabaw n'o ye kolonɛliw ye a ko kolonɛli k'a kununa sa kolonɛli kununa ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma ɲa min kɔ ko fɔ M5RFP olu ka sɔrɔ ka bagabaga ta ni k'o y'anga an ka furancɛ fanga a marakɛbaw kunna u ka sɔrɔ k'a faamu k'a fɔ ko i k'a dɔn ja bagabaga o ye sɛbɛ ye ko k'u bɛna jigin bɔlɔnjan fɛ tuguni u y'a dabɔ cogo min ni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye k'o ɲɔgɔnna kelen o de bɛna kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn furancɛ fanga ma ko bagabaga min n'o taara k'o ɲɛsin u ma ko u b'a laɲini kun min kama u ye laɲini min kɛ o de ye ko ka lakilenin don transition kɔnɔna la n'o ye furancɛ fanga ye ayiwa ko i k'a dɔn mon colonel ale min n'i k'a dɔn fangabulon ɲɛma n'a olu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'o ye Mukutari Wane o kumana ko u bɛna i k'a dɔn bisimila kɛ u ye bisimila kɛ ayiwa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn wulikajɔ kɛbaaw k'olu bisimila u ka ɲɔgɔn faamu ayiwa ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin ye ufu ye ɲɔgɔn ka fori dɔ ye nin ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ko waati dɔw tɛmɛna gansan tɛ nɔ k'a sɔrɔ nɔ ma bɔ foyi la o waati gansan minnu tɛmɛna i b'a ye k'a fɔ ko nin ye fɛɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ yaasa ka olu dagun ko n'o tɛ ko an y'a bɛɛ jɛ o waati tɛmɛnenw na hakaja ko kalo 8 tɛmɛnen kɔ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin giringajɔ ni ŋaɲakiw bɛɛ lajɛlen kɛra ka fuguri kɛ maaw ɲɛna ka buguri k'a ɲɛna k'a sɔrɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ ko min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ ye n'o ye jamana a maa ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ ye n'o ye mara yɛrɛ kɛbaa ye a dɔ la ko fɛn min ye i k'a dɔn a ka taabolow ye ko a ye ale kun olu tun y'u kɔ don i k'a dɔn kotigiw yɛrɛ la ni ka t'u balatigibatigibaw la ko vrai acteur minnu yɛrɛ ye yɛlɛma acteur yɛrɛw ye o yɛlɛma kɛbaa jɔnjɔn k'u tɛmɛna olu la n'o yɛlɛma wulikajɔ nana wolo utikalo tile 18 2020 san na k'o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi M5RFP i k'a dɔn k'a fɔ kɔngɔn kun tɛ ci a ɲɛ kɔ ko u y'a kow kɛ k'u bɛ tɛmɛ olu la kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin ko ye sa k'a ma ɲa min kɔ bandaw a ye fɛn dɔ faamu ko kolonɛli kununa o kumana ani i k'a dɔn k'a fɔ ninnu jɛkulu kofɔlen n'o ye M5RFP an'u maaw ye ɲɔgɔn bɛɛ ni ka kunbɛn kɛ ka hakilinaw falen falen min bɛ tali kɛ lahalaw kan an bɛ min na i ko sisan nɔ ayiwa fana k'i bɔ yen nɔ laɲiniw kɛra laɲini minnu n'i k'a dɔn jamanadenw y'o kɛ n'o ye laɲini hakikaw ni laɲini tilennenw ye ko bandaw k'a kan k'i tulo jɔ o la ni ka jɛ n'o ye a fana ka don o sira fɛ ayiwa jamanadenw ka laɲini don hakaja maa minnu bɛ yen n'olu dusuma kasalen don bi n'i k'a dɔn k'a fɔ olu fana bɛ taa fara jɛkulu min kan n'o ye mouvement M5 ye 5 juin ye ayiwa Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o minnu filɛ nin ye ayiwa ko yala waati dɔ ma se wa waati dɔ sera i k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔw ka kɛ ka kow lakile yan'a ka taa k'an bɛɛ lajɛlen bolo dan a ma taa k'an bolo dan fɔlɔ o ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de kan ka tigɛ cogo min na an bɛ jɔsen kura min nɔfɛ jamana in kɔnɔ o ka se ka bila ba la o bɛ bɔ ni sira o sira ye u ka tɛmɛ o sira fɛ ko san 30 i k'a dɔn bisibasa tɛmɛnen kɔ mara kɛcogo juguyaw tɛmɛnen kɔ ani k'a dɔn jamana yɛrɛ a sɔrɔ da walonin san 30 in kɔnɔna la k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ko an kan ka i k'a dɔn wulikajɔw de kɛ i k'a dɔn ko wulikajɔw yɛrɛ minnu kɛra maaw fɛ a kun ye bayɛlɛma bɛ se ka na jɔsen kura ka di jamana ma cogo min na ko Mali kura ko o ka sɔrɔ an bolo ten sa ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali kura min ni cikɛlaw sigin bɛ k'a kɔnɔ ni kalankaramɔgɔw n'o ye enseignants u sigin bɛ k'a kɔnɔ funankɛninw sigin bɛ k'a kɔnɔ musow sigin bɛ k'a kɔnɔ forobacakɛlaw fo ka taa se an ka wolomasiri tabaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen don ka Mali kura min kɔnɔ a n'an jɛnkoma ɲɔgɔn ko an bɛ o Mali kura in de sinsin yɔrɔ ɲini ni ka o dili o siran yɔrɔ ɲini k'o kolo don ayiwa ko a n'an jɛ ko ma ɲɔgɔnw ko i k'a dɔn olu fana bɛ Mali kura min nɔfɛ i k'a dɔn k'an bɛɛ hakilina tɛ kelen ye wa ayiwa min ye i k'a dɔn furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye président de transition o kumana ko nin ye i k'a dɔn waati jɔnjɔn ye a bolo a ka i k'a dɔn a tɔgɔ sɛbɛn jamana tarikuw la ni sɛbɛnni ɲuman ye ani kunnawolo ni kunkɔrɔta ye a bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min tarikuw o ka o mankutuw kɛ don n'a nataw la min bɛ i k'a dɔn jɛmu fanga ko fɔ Mali tɔgɔ la ko nin ye i k'a dɔn waati jɔnjɔn ye a bolo a ka se k'o kow lakilen k'i tɔgɔ don tarikuw la ɲuman sira fɛ o kumana min ye i k'a dɔn nin ko bɛɛ ye Yusu k'a kana bisibasa don na ko ye k'u ye i k'a dɔn kalo joli kɛ i k'a dɔn i ka dɔnbaliya la ani i k'a dɔn bololatigɛlenya baaraw la ko min ye i k'a dɔn jamanadenw bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan jamanaden cɛman ni musoman bɛɛ kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan o kumana ko ka ndana gosi ndana min n'o ye i k'a dɔn fasojɔ ndana ye ani ɲɛtaa ndana o kumana ko fara ɲɔgɔn kan kulu o mana kɛ sa an bɛɛ ka jɛ k'a laɲini an k'a kɛ Mali de tɔgɔ la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko nafa bɛ o la kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen ka tɔnɔ de b'o la
o de y'a to sa ko bɛɛ kan ka i sen don faso jɔn in a n'a kow taabolo la ayiwa tiɲɛni kelen min bɛ an bolo bi o de ye an faso in ye tiɲɛ wɛrɛ t'an bolo o kɔ o kumana k'a yɛrɛwoloden bɛɛ kan k'i cɛsiri o bɛ se ka jɔsen kura ta cogo min na ni k'o dili don o kumana fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka o ko tila u ni ɲɔgɔn cɛ o ka kɛ an bɛɛ ka kɛta ye o kumana n'o ma kɛ ko ni Mali kɔni dafirila o y'a dafirilen an bɛɛ de da la a tɛ dafiri k'an si to min ye k'a dɔn furancɛ fanga ma a ɲɛmaa ye ayiwa k'a k'a lajɛ jamanadenw haju ye min ye u munafan ye min ye a ka baara kɛ n'o taabolow ye a ka kɛ n'o hakilinaw ye ko n'o tɛ ko tariku bi yan wa jamanadenw bi yan jamanadenw dun ka kiribulon k'a tɛ maa to dɛ a tɛ maa to a tɛ maa mago to ale n'i k'a dɔn foroba kiribulon tɛ kelen ye jamanadenw ka kiribulon o t'i to a tɛ i k'a dɔn mago i yɛrɛ mago to fana ayiwa ko olu t'u sigi ka makɔnɔni kɛ dɛ paraw ni bɔrɔkɔnɔbila don kuma dɔw la ayiwa ko o kumana min ye nin ko ye sa k'an k'a lajɛ i k'a dɔn an bɛɛ k'an jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la ni k'an cɛsiri ko dunun kala ta ka i k'a dɔn fasoko in k'a kɛ ba ye k'a ta ba la k'a kɛ ni tilennenya ye o kumana ko bandaw yɛrɛ mankutu ani bonya ni tɔgɔja min tun b'a a kan ko n'o mankutu ni bonya ni tɔgɔja de y'a to u taara ta fɔ foro kɔnɔ ni ka n'a bila maa ɲɛmaaya la o danaya kelen k'a k'a jija ko minan fa a kana to a ka fɔ sama ka tila k'a fɔ ko sonsan o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye ko a dɔ la ko danaya min b'a kan a kɔni ye mankutu ɲumanw ni bonya caman sɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ ayiwa ko o ko bɛɛ i k'a dɔn sinsinna tɔ b'a yɛrɛ de bolo ko ye o kumana fasoden ɲuman bɛɛ an bɛɛ bɛ se ka fara ale fana kan yaasa an hakili ye min ye jamana in bɛ se ka taa jɔ o jɔda la cogo min na a ko Mali ɲɛnina sa dɛ Mali bi ɲɛnina malidenw yɛrɛ fana bi ɲɛnina i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ i k'a dɔn latigɛ min kɔnɔ nin waati in na latigɛ in t'an si ni dungɔ ye an si munafan tɛ nin ye o kumana jamanadenw bɛ i k'a dɔn taabolo min na k'a dɔ la i b'a fɔ ko ɲɛmaandanya bɛ an na o ɲɛmaandanya ko tuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ ko yeelen manaba ni ka kalamɔɲɔ ta ka yeelen mana ka sira jira an na ko maa ko fana b'an na tuma dɔw la nka ɲɔgɔn kunbɛn ani fara ɲɔgɔn kan min ni o fari dalen filɛ nin ye bandaw fɛ n'o ye président i k'a dɔn transition président ye ka i k'a dɔn ko yɛrɛ kɛlɛkɛbaw ani kɛlɛ tontabaw yɛrɛ k'olu wele k'u da don kuma la ni k'u sen don ko la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye para belebele a bolo i k'a dɔn k'a fɔ min bɛna kɛ fɛɛrɛ ye n'a ko taara ɲɛ fiɲɛbɔda bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'o tɛ Burama ka fanga dafiribaw n'i y'u wele bi k'i kan kɔrɔta n'u kuma ye i bɛ M5 RFP ko fɔ o kumana k'olu de wulila ka kow a ta ba la k'u kwadisi da fanga la k'a jira k'a fɔ ko mara kɛcogo man ɲi yaasa kow bɛ se ka bɔ u cogo la cogo min yaasa kow bɛ se ka lakile cogo min k'o lakile waati jɔnjɔ de ye furancɛ fanga fana waati ye o kumana ko fangabulon min bɛ yen n'o ye gouvernement ye n'o maa ɲɛmaaya bɛ Mukutari Wani bolo ale fana ni M5 RFP k'ulu kan ka ɲɔgɔn faamu de sabu nin kulu fila tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn kɔ cogo si la k'u kan ka ɲɔgɔn faamu de ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka to ɲini jama fɛ Yusu ko ninnu ye ɲɔgɔn dafalan de ye nin si tɛ taa ka si to o kumana Mukutari ani M5 RFP k'u tɛ taa ka ɲɔgɔn to u kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn dafalanw de don o kumana k'u k'a lajɛ ko nka k'u ka jɛ kɛ n bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛgɛnɛ bɔ ye ɲɔgɔn na farati sen bɛ duguma sa bɛ duguma o kumana k'a kɛ n bɛ farati u ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn min ye k'a dɔn nin waati in ye k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko waati de sera nin jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yaasa gɛlɛya ni degunbaden min bɛ jamana in da la a bɛ se ka ɲɔngiri cogo min ni ka fiɲɛ bɔda kɛ an ye o kumana o fana tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ Yusu ale bi kunnafoni nasira la fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ farafaraliw ye ko o tɛ fɛn ɲa bi o kumana an ka jɛ k'an ka i k'a dɔn min ye i k'a dɔn an ka ngɔni ye k'a siɲɛ cogo kelen na min ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka taabolow ye an ka bɛn kelen ma i k'a dɔn kow bɛɛ lajɛlen bila sira kelen fɛ gouvernement ale k'a dɔn k'a fɔ ko dayɛlɛli ka sigi ka kuma boloda k'o de fana ye fɛn ye min nafa ka bon kosɛbɛ M5 RFP olu fana y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye o ko ye k'o de bɛ se ka kɛ mugujugu a latiɲɛ sababu ye mugujugu min labɛnnen don ka sini ma sini kɔnɔ n'o ye politiki ko ni maaya yɛrɛ taabolo ye ani lakanankow ye ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'o ko doni jigi so o kumana yan'o ka pɛrɛn o kumana ko fɛɛrɛ ka ɲini o la ko jamana daba wuli kun b'a kan dɛ daba wuli kun bɛ jamana ka cogo di la k'a dɔn k'a fɔ min ye wulikajɔw ye k'olu bolodalen don furancɛ fanga maaw ko bagabaga ta an bɛ k'u sɛgɛrɛ hali ka diya an ka jamana a baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ale sɛbɛ dɔnnen don o fana bɛ fɛ k'i ɲɛ bilen bɔ u fɛ n'o ye baarabila sɛbɛn o ɲɛbila sɛbɛn ye olu y'o da i k'a dɔn kaban ka u kantigɛ da jira ayiwa min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko gouvernement de kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa min ye ŋunu ani i k'a dɔn kɛrɛfɛ kuma minnu bɛ yen nɔ jamana kɔnɔ bi jamanadenw degun min b'u kan
kan k'a ka diya maaninfinw ka taabolo ni sɔrɔ ni baara taabolo la k'a k'a lajɛ o kumana u ni M5RFV u ka ɲɔgɔn faamu u ni bandaw ye ɲɔgɔn ye o kumana u bɔlen kɔ o kɛnɛ kan sa k'an k'a lajɛ k'a fɔ ko fɛn bɛ bɔ nin ko la min bɛna kɛ jamana basigi sabu ye wa min ye mugu pɛrɛnta min bɛ yen nɔ o ka lanɔgɔ k'a sɔrɔ a ma pɛrɛ bandaw o kumana ko min ye i k'a dɔn kalajɛ kun b'a bolo kalajɛ dun kun mana kɛ hɔrɔn fila bolo maa si tɛ fɛ a ka kari i ka fan fɛ o kumana ko kalajɛ kun bɛ bandaw bolo bi o kumana ko a k'a lajɛ a ka nin waati jɔnjɔn in ta i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min tun bɛ yen i k'a dɔn a ko o gɛlɛya in a ka nin kɛ o basi fura ye fanga dafiribaw ani i k'a dɔn kɛlɛ cɛfarin minnu ye kɛlɛ ton ta ka fanga kɔrɔ dafiri ayiwa ni k'a dɔn wulikajɔ kɛbaw u ka danaya da ɲɔgɔn kan i k'a dɔn cɛsiri ni wulikajɔ kɛ cogo min na jamana ye a ka kisi dawalo ni ci ka yɛrɛkɛ ma Yusuf Sisɔgɔ ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ Info 7 kɔnɔ u ka bidon bɔli don Moro il y a ces jeunes dans olu politiquement u yɛrɛ détruit olu yɛrɛ saraka ka bɔ politiquement ils sont finis olu yɛrɛ wɛntɛrɛ wallahi u yɛrɛ saraka wallahi ka posi ka taa boli ka tugu M5 kɛra kurita kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn M5 bɛ tan dɛ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu la dɛ ka jagoya tere bange M5 la walla jagoya tere k'a sɔrɔ aw bɔra a kɔnɔ a mana kɛ tere min aw fana tere mananen don dɛ wallahi ni M5 tere ka jugu olu ta mananen don an ka taa ala k'an kunna diya Moro yan'an ka taa sugu la an bɛ min ye docteur Aboyi Ture an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati Moro awa min ye madame DG k'a fɔ sanga ani waati Moro n'o bɔra ye madame Kulubali Fatou Fane an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati nin kɛnɛ in kan an ka taa sugu la min ye maison du pain n'an bɔra yen nɔ an bɛ sɔrɔ ka se Yara fɛ yen n'an ye kafe ni buru minɛ an bolo an bɛ taa commerce la hali n'an ma fɛn di a bila i ma a t'a dun hali ni y'a d'a ma a t'a dun nin waati n'a fɔ sun ka tigɛ a t'a dun nin waati an b'a bila yen hali a kafe di a bila i ma a k'a kɛ kafe a bɛ taa di pharmacie kura bɛɛ la kafe espresso o kumana an ka taa se la o da dilan ka kɛ sun ni ala sɔnna espresso an ka taa o bɛ bɛn Moro i wolowolo fam Fatika ya madame Bamba ko i ka suntigɛ bɛ yen sarafo muso ça fait e ɲɛ b'a la bɛɛ tɛ ko bɛɛ ta wolowolo fam ça fait ɲɛ bɛ muso ɲuman sɔrɔ damu de don a b'i bila i bɔɲɔgɔnw ɲɛ a b'i ka diɲɛ ɲɛ k'i ka kiyaba ɲɛ nka musojugu la hawla a b'i kɛ sabara sen kelen de ye k'i ka diɲɛ tiɲɛ k'i ka kiyama tiɲɛ ala de ye n ta in de ye a barika ye ala fa tɛ i ka ya barika ala ye koyi Moro ye mɔden sɔrɔ i ye mɔden sɔrɔ barika ala ye Blanqui ka madame y'an sɔn den na mais Blanqui jara ça fait ala ye ma ye wallahi ala yɛrɛ bɛ k'an sewa sunba la hɔrɔma de kɔsɔn mɛnɛ jabari wahidu a barika ye ala an ye mɔden sɔrɔ ala ka den ninnu faama mɔ k'u ba ma mɔ yarabi ala k'u yelen k'an ta ye amina rabi k'u yelen k'an ta ye ala k'u kɛ silamɛw ye i k'a dɔn hali ni Blanqui yɛrɛ a ka tubi kuma ma mɛn ala ka den kɛ silamɛ ye ala ka den kɛ silamɛ ye Moro i b'a la limaniya b'a la dɛ e ko laban n'a kɛ tiɲɛ ye dɛ sun tiɲɛ ye alimami ye an ma taa fɔ kari dɛ sabu bakɔrɔ yɛrɛ bɛ ka a bɛ ka a bilasira bakɔrɔ ɲare ale bɛ k'a bilasira bakɔrɔba fana bɛ ka dɔ fɔ a ye bakɔrɔba kɔni k'o t'i kɔrɔ i ka fili t'i sɔrɔ sa a banna bakɔrɔba jaba tɛ ko tɛ wa an ka filanan ko la an bɛ se ka taa fɔ ale b'a sira taama kɛ bakɔrɔba jaba a b'a kɛ bakɔrɔba b'a kɛ ala ka kunna ja amin Moro ala ka sababu ɲuman na yarabi min ye an bɛ zeneti bale an b'ale ta Moro awa min ye mouvement bɛnkan Moro a bɛ k'a dɔn ko ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye min ye a bɛ k'a dɔn nin kɛra yɔrɔ jumɛn DEFA communication min ye araba don mai kalo tile 5 san 2021 Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn nin kunnafonidi min kɛra ani kunnafonidilaw cɛ min ye Seyidu Mamadu Kulubali ye Moro a bɛ k'a dɔn a kuma na a ye kuma ta waati min na Moro a ye foli ani tani a y'o di bɛɛ lajɛlen ma maa ma wulila a bɛ k'a dɔn ka se nin wele kɛnɛ kan Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye an kunnafonidilaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ k'a dɔn an kun den sa nka an kun bɛ yen anw ti taa kɛnɛ ka bilen koyi tubabu daramani n'i ye maakɔrɔ ye dɔn na denmisɛndanya don tubabu daramani bɛ yen a bɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ an tɔgɔ la Basiriki Ture Moro
to dramanisi salma manisi an to dramanisi an to dramanisi o de fora nyede moro miye awikado ningene kaza miye awika mami be no ye kuna fondilaw ye moro olu koni uye fole an tanni uye laseni ma ko fole ma ayu wele ajaru uye moro awikado ale ajira miye awikado mamadu sedu mamadu kulubali ako nyera la ko mama ko kibe demokrasi fo mama ko kibe jamana tabulu nyuma fo ani mama ko kiba fe jamana de unga kuna foni jamana bara choni ba jamana bara lew muro awakado ki ni temna kuna fundila ka ke ni jamana nyema joro manga kuna foni dilaw re de mana ni beje fanga ya abana ulu de na ni jemu fanga ka ba be sebe frola ado kama les échos nu yu jeni rofi abana minye ikado anga choroba kone Bouakar lauru nunu wa kuna funi dibaw de folo ye fuguri bo dabadala wallahi o ko fe sa mato jekulu ka soro ku sendo ko nuna nga ya soro ande dangare ko chamana ka ba abana o kera ya muro miye awkado aya jira ka fo abe kuna fundi law fo miye ayu wele bi ale ba dambe don ale be kuna fundi dambe don ale ba do aba dawula don wallahi no te fanga do temena ya mfori ko ka solu olu makala do kuna fundi lawla abana ube akoro don kata miliyari sara ko kan kuna fundi law ye ute songu dado awndala yanno abana achiru dai ko ngoyo de awno do anote ta no etana muro machine no tere ai mbiye awkado chemoko Traoré journal doyen chemoko Traoré ale journal Le Posa ale mata aye awkado minye nima ko valembo ani awkado ubaja akayoro mina noye awkado DFI muro awkado nyera la aye awkado Jope Fall e associé muro ayu bela jele foku walimando muro ale bole ale mata mami madogo wetu babu daramani shi ye basirgo Touré ayo taundila aya walanda taon anga chere fo ika kalande atese musala hale no ika kalande no wale vle nu vle nunu benga dumison nyi aye nu formé radio la koni ni kungele koni do ti fla fode abana mande ndiga do kera nyere yola abana la ato mana ke krefe nsen do la de mu kala ola de moro mi basirge Touré ale koni ajira ka fo nyere la bi ale nimisi wasaledo mi awekado ni ma ko fole nye no e awasedo Mamadou Kulubali dana min takada kuna fondilaw ka kale koni ba do ikado awako sedu elende favori pour Kuluba ate fo ajigi ko abana ko ate fo ajigi bara keni kuna fondilaw ate fo ajigi ko so Dramani re wasake abana banyu dande wasake abana ube anga dumse unyi abana moro nunu be wasake moro ali ndo amake jori awasara muru fofana moro fofana appel anli ulu be wasake moro mi awkado etubabu daramani moro awkado nyera la amadugo koy ako nyera la ako bi aluko dana ko ni mbaka ni mami flane awkado kwai ajoda kabo jamana kula ani jamana sorota terala ngaminye awkado Basirge Touré ajara kafo awaminye ako akanaka dala foye aka waleya ako Basirge go ako mado temena olunyema ya konana muro awkado nyera la oluye awkado dotke kabo on nyera ka sorola abenala che doka nga farafe minga we dobola abana nimbe dabo kungi ka ngala bukara nu ma fenda ma nga barake abana walu ma fuidi muro ako sedo ayen nimfo awkado sedo Mamadou Kulubali ako ni ayen nimfo sungalo de la wale bado awaminye aya laidu ta sungalo minve ba laidu la teme kono to ko mado nana oluye awkado afo awaminye anga kuravoni kuna fondilaw ikado kuna ko suku bela jele kanye una awkado ambla berla muro ka anle awkado minye sanuguluka muruga benata ko lu yere karasubu ye kado asan flafleni ni anti anga war soro wana danu ma anta soro bile koy jamana taw anu nga hake de du wallahi sharia ya fo wa fasrile do fi mani jiyamana awo abanga shara suba anga hake de do wa kadide muro ye mu purutala akabla nola muro kabla nola mi Basirge akon na fara ko jamana do be no ankrefe jamana we muro awkado nyera la olu be awkado miliaruta aw ne be bolibol la million damano ngo wakas asambla refleni do re tigara o damado ni fana tigere ta ti sur la reble samvla
n'an kun balo gulolen don la sa t'a sɔrɔ an bɛɛ ka datugura a banna u t'a dɔn k'a fɔ k'u ta in tɛ putere ya a banna ŋaniya yira dɔrɔn de don n'a y'u diya an ka taa fɛ moro a k'a dɔn ko Seydou y'a fɔ sukalo de kɔnɔ ko dɔw kɔni ye a kuma fɔ k'olu kɛlen ka kuluba sɔrɔ moro k'olu ye gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen ta min ye a k'a dɔn ka presse sɛgɛrɛ min ye kunnafonidilaw ye k'ale kɔni b'a dɔn nin jɛ in a y'a fɔ ni hakilina min ni a k'a dɔn fɔ cogo min ye ani a y'a fɔ sukalo min fɛ ani a ye min fɔ moro k'a yɛrɛ bɛ kunnafoni di cogo dɔ a k'a dɔn k'ale b'a dɔn k'a b'a bɔ a sira fɛ o kɔnɔna na sa min ye Tubabu Daramani Basiriki Ture moro a ye foli ani tanni a y'o lase Seydou ma i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ka i ka wulikajɔ ka bongoyi ni Ala sɔnna ma min ye a k'a dɔn i ma yɛlɛ kuluba an fana se dɛmɛ o dɛmɛ ye an n'o kɛ wa i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn an ka jamana bilama ko an bɛ bɛn ni keleya de ɲini wa i k'a dɔn hamina ye min ye moro ko Ala k'o d'a ma ko n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'ale b'a dɔn ko candidat favori don min ye kuluba wa n'a dun yɛlɛnna kuluba kan n'an tɛgɛ to ɲɔgɔn bolo hali n'anw ma yɛlɛ kulu ni an sonsoro kuluba ju fɛ k'a kɔnɔ yen dɛ a banna ko tɛ bala la dɛ a banna an sonsorolen kɔni cɛw cɛ bɛ tɛmɛ an ka se kuluba i na dɔ fɔ an ye i na dɔ fɔ a ye o kumana Seydou i bolo don an bolo a banna an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in yɛrɛ den bɛɛ maaw ma anw kunnafonidilaw faamu olu ye dɔw n'i sera min ka ndele ma don min o b'i kɛ jugu ye o b'i kɛ jugu ye n'i ye min ka sumu mandigi o b'i kɛ jugu ye nka n'i ye min mankutu n'i ye min ka ndele file daraki o b'i kɛ jugu ye n'i ye min ka kelebe daraki o b'i kɛ jugu ye nka n'i ye min tanu k'o mankutu o b'i kɛ ɲi ye o bɛ tila k'i ta k'i yanga n'o ko k'a b'i fara i kɔ ka sa Ala k'a kisi politiki ta ka pɛrɛ ma a banna ko politiki mana bi k'i tɛ bɛɛ Dabo y'ale ka fasiri an y'a bɔ Zenit-Valley kɔnɔ o tuma ni maa min y'an dɔn an b'i dɔn n'i m'an dɔn Salamu Fatiya Youssou i ka dɔn la boussole n b'ale ta n'i ye boussole ta a bɛna an kunkilenna yira an na o bɛ kɛ sira jumɛn fɛ Bamako circulation de Bamako i k'a dɔn k'a fɔ n dɔn a ma ɲini dɔnkili da ka tɛmɛ nka o ni bi ka jan yɔrɔ bɛ embouteillage ko a sogololen ko kɔɲɔminɛ o kumana min ye i k'a dɔn Askia Modibo ka dɔnkili tɛmɛnen kɔ a walew bɛ sen na ala an bɛ don min na i ko bi Yakuba Dambele kalimu ta ni k'an kunnafoni la boussole kɔnɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn Bamako circulation an ka taa ka segin i k'a dɔn k'a fɔ ko moto taxi bolilaw ko taxi bolila yɛrɛ dɔ k'o ye moto taxi ni bolila dɔ lakile ni k'a ka fili lakile ko cɛ ɲina a banna taxi yɛrɛ de moto taxi wallahi o kumana Youssou ko circulation de Bamako kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko taa ka segin k'a kɛlen don gɛlɛya ye k'a sababu kɛ maa dɔw ka dabolo juguya ani dɔnbaliya ye dɔw n'an b'u fili Ala ye ko an bɛ maa dɔ ye an fana k'an fili a ko la k'a sɔrɔ u ti foyi dɔn o kumana min ye taa ka segin siraba matarafabaa dɔw ye a dɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye maa dɔw ye Ala ka ni hali olu tɛmɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ u y'u genge i la i ko ntɛrɛ a dɔw b'i nɛni ka i k'a dɔn manamanakan caman f'i ma Youssou i b'a ye k'a fɔ fo ka taa se i k'a dɔn dɔgɔyama cɛjuguw ma k'u b'o caman ta ka maaw sɛgɛrɛ circulation na a dɔw yɛrɛ jo t'a la yɛrɛ wallahi o kumana ko min ye i k'a dɔn a fura duman ye min ye Bamako circulation na i k'a dɔn k'i tulo ci k'i ɲɛ ci n'u y'u ka manamana daminɛ ka na kala don i ɲin na ka bɛn n'a ye wallahi n ko a maa kundan dɔ sun kɛlen don k'a naga taara fɔ a kɔkolo la kɔngɔ bɛ ɲini k'a siba kana sa an masira la an jɔlen ale nana don ne ni kɛrɛ cɛ ka tila ko i bɛna yɛlɛ ne kan ne ko n ko kuma ne bɛ ka taa n kɛrɛ kan de yan ko ye mun kuma ye k'i ye kuma min mɛn n y'o de f'i ye a banna i bɛna yɛlɛ n kan e bɛ ka yanfɛla in de fɛnkɛ seere e tɛ ka yan kosi n ko ne ye yan seere dɛ e bɛ yɔrɔ min e k'o seere ba ye a banna n'an bɛ yan ta sera an tɛ se ɲɔgɔn ma a tɛ se ɲɔgɔn ma ko e ko cogo di ne ko n ko ti ma mɛri a banna a ye manamanakanw fɔ ne ye n ka fitiri yɛlɛ fɔlɔ k'a ni Ala to ɲɔgɔn na a banna bangoni na koyi maa lankolon dɔ don et puis denmisɛnnin tɛ dɛ cɛkɔrɔba lankolon minnu bɛ circulation na o maa kundan dɔ don a b'a ka kamayongo sanfɛ ko ne bɛna yɛlɛ ale kan n kɛrɛ kan e kuma ne bɛ taa n kɛrɛ kan wa kelen nana ka n'i sogololen ni kɛrɛ cɛ ale yɛrɛ yɔrɔ tɛ u ɲɛ tɛ de ye woni a ma bɔ yɔrɔ min sɔrɔ dɛ o de dusu kasi k'a bila manamanakan fɔ la k'a bɛ ne dɔgɔya ne ko ne tɛ n da don e da la ne ye koɲa yira Ala la koyi awɔ Ala tulo bɛ kuma kan na i tun bɛ cɛkɔrɔba nɛni de k'a la burudikɔn n y'o de fɔ n ko tu ma mère de burudikɔn o de ma bɛn a ma ko ne ko cogo di n ko tu ma mère de burudikɔn salopiri a ma bɛn a ma hali dɔɔni maa kuntan k'a sɔrɔ ni ɲɛ jɔ n bɛ npogo kɔnɔ kelen don a la nka n tɛ n yɛrɛ bila o la wallahi ka yɛrɛ bila o la n bɛ n ka sunkalo ba in n b'a la nɔgɔ manamana mɔgɔ la wallahi bangoni mairie sira in na ye c'est l'exé comme ça ne ni Ala na kira a don kama a ma banfula den kun na o de y'a ɲɛ dɔn l'exé ɲɔgɔn sera a t'a dɔn ko a ma banfula de den kun na o de y'a ɲɛ dɔn parce que a don simisi ni pantalon de tun bɛ ne la a ye filɛ funankɛ dɔn ni tun bɔra ka n kuncɛ yira a la k'a cijɛ ye ni tun b'i ɲɔngiri ka sujuru bin ne n'a tɔ n bɛ npogo don a la a banna f'a ni npogo yoroba ka se so o tuma Youssou n tɛ n bila a fɛ a ta sara bɛ Ala bolo o tuma Youssou i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin ko ye sa
a dɔ la ko anw ka jamana kɔnɔ ko maa caman bɛ siraba kan u tɛ siraba sariyaw dɔn o kumana taa ka segin sariyaw k'u t'a dɔn o kumana ko caman de b'an ka sirabaw kan hakaja k'i b'a ye k'a fɔ ko moto taxi bolila olu minnu sen dolen filɛ a ko la y'a denkura wolola anw ka ngɔyɔ la o kumana ko olu bɛ se k'a jalatigɛ wa i k'a dɔn maaw bɛ se ka misali ta olu yɛrɛ kan o ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu dɔ ye o ko fɛn min ye moto taxi bolila nin ye min taximani ye min lakile ko o bɛ se ka i k'a dɔn jaabi jɔnjɔn di tɔw ma nin ko in na ko ɲininkali bɛ fɛn jumɛn de ko fɔ ko tuma dɔ la k'i b'i yɛrɛ ɲininka yala ni maa minnu bɛɛ lajɛlen bɛ giringajɔ ni ŋaɲaki la u bɛ siraba sariyaw dɔn wa ko code de la route ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko yala ni u bɛ siraba sariya dɔn u b'a lawaleya a ɲɛ ma wa ko ɲininkali bɛ se ka kɛ o ko ninnu n'an bɛ don min na i ko bi ayiwa ko min ye sirabakan kasara ye ko i k'a dɔn ko ni kow kɛra o cogo la an bɛ kisi kasara tɔɔrɔ ma wa siraba taa ka segin bɛ nɔgɔya an tɛ taa jɔgɔ ɲɔgɔn kan fo k'a ɲɔguru sɔɔri abada nka bɛɛ kafalen don maliden bɛɛ ye woro ye kamanden anw na o kumana ko min ye tiɲɛ don moto taxi ko a ye dɔ bɔ barantanya la maa minnu mana sɔrɔ o y'olu bolo dolen ye dɔ la nka diɲɛ don o don n'a dugujɛ dɔ de bɛ fara a ka fɛn tɛ bɔ a la ayiwa ko min ye i k'a dɔn maaw ko kumana ko a kɔrɔ ye jumɛn ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a bɛ i n'a fɔ an ka k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye tribunali da la k'a sabu kɛ don o don kuma caman o kumana jamanaden minnu bɛ yen ni i k'a dɔn olu kɔni bɛ taa ka segin sirabaw matarafa k'u maa mago bɛ taa ka segin na koyi wa u maa mago bɛ fɛn caman na nka i k'a dɔn dabolo kura min donnen filɛ a ko la nin ye ko o kɔnɔ ko o dɔw ye gɛlɛya ye dɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ ko moto taxi ko min filɛ nin ye n'u b'a wele ko telimani o telimani ko in dɔw y'a kɛ ka ɲa dɔw bɛ se a kɛcogo la dɔw ka cakɛda yɛrɛ sigilen don a kama olu b'a baara dɔn nka caman y'i fila ala ye ko sabu k'a ka di o telimani ko in dɛ ko bɔnɛk'a sanni ka bɔ an ɲɛ la maa caman de b'o la yen nɔ olu tɛ fɛn dɔn circulation na ayiwa bilankɔrɔ dama dama de bɛ yen nɔ ka don nin métier in na ko dɔ bɛ sɔrɔ a la a k'a sɔrɔ i bɛ métier yɛrɛ fana kɔlɔlɔ n'a kasaraw i b'olu dɔn a n'a i k'a dɔn a fiɲɛ n'a a nafa n'a fiɲɛw i k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o kuma in min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ma ɲɛ métier min kɛli kɔ k'i k'a ɲini ka dɔ dɔn a la motoboli tɛ kɛ kunfɛ ko ye sabu ɲɛkolo gɛlɛya tɛ bataki kalan koyi Yusu i k'a dɔn moto taxi o dɔ la n'i ma ɲɛ k'i b'a boli a k'a sɔrɔ i bɛ siraba sariyaw dɔn a n'a matarafa cogo dɔn o kumana k'an kan bɛ jumɛn de ma fɛn min ye code de la route ye k'o de ko don n'i bɛ code de la route dɔn i bɛ maa wɛrɛ magoto i b'i yɛrɛ magoto i b'i yɛrɛ makaran i bɛ maa wɛrɛ makaran siraba kan nka n'e t'o dɔn e t'o dɔn kɛta ye koyi o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ maa la moto taxi ni bolila telimani ninnu a dɔw bɛ yen u tɛ foyi dɔn code de la route la ayiwa ko commune 5 kɔnɔna la sa Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ taxi bolila dɔ ale ni a dɔ de carila ɲɔgɔn na a nani fili taxi bolila ɲɛ ka sira tigɛ ten o ka ala kan'o ci o ka kuma o ye kuma min fɔ wa ayi a tɛna k'i bɔ a yɛrɛ la ten k'i fari fanjugu bɔ k'o bɔrɔntɔ a b'o nɛni fɔ fa ni ba ka taa se olu ma ka masa nɛniw bɛɛ lajɛlen don o la taxi chauffeur o kelen ma bɛn a ma o kumana ale fana ye i k'a dɔn i daturunɛ min ye i k'a dɔn motonintigi ye ka tugu a kɔ sa o kumana a taara cogo cogo taximani b'a nɔfɛ o kumana k'a y'a ɲini k'a bɛ kɛnɛ de minɛ sentɛgɛ ni ko laban o kuntala ma janya koyi ko circulation ti sɔn bɔ o nka maa dala ko k'e bɛ kɛnɛ minɛ wa i bɛ t'i jɔyɔrɔ dɔ la a bɛ t'i sɔrɔ yen embouteillage o kumana taximan ale de ye nin kamalennin ye a y'a gɛn min kɛ a ɲɛ b'a la bolisen tɛna taximan ta dan nɛni de ma ku taximan fɛ janko masa nɛni a ma ku taxibolila fɛ cogo si la ale de kura cɛnin na waati min na a y'i k'a dɔn a koron ni ka taxi lajɔ ka bɔ ka kamalennin minɛ k'a ba de bɛ wolo k'a ti ordre ni désordre la i yɛrɛ ɲuman ala ɲɛ fara kɔrɔ a y'a wolo ye ala nɛn k'a y'a wolo ye a bɔlen o la wa ko nin ye nin tereke kosɛbɛ ko ni tɛmɛbaatɔ gansan kun tɛ ko ni tunda ni bugɔ fo k'a da joli la a don k'a binimini ko mande saraka misi nka i k'a dɔn tɛmɛbaatɔw ɲɛna i k'a dɔn telimani tigi ma k'a bɔ bolola teliya la n'o tɛ i k'a dɔn taxi tigi yɛrɛ kun ye taxi ladege sɔrɔ a ma diya dɛ tiga ma don a na la o kumana ko min ye nin ko ye ko min ye i k'a dɔn maa bonyabaliya ye k'o fana sara de ye ladamu ye k'o sira don i kɔrɔ wa dɔw tɛ taa ba de bɛ wolo kɔ Yakuba Danbele ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ la boussole kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Yusu Moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la image dɔw bɛ folokɔ la réseaux sociaux kan u bɛ ka polisi dɔw yira Moro ko bɛ cogo min na Moro image in tiɲɛ yɛrɛ la malala ko don nka aw kana polisi bɛɛ bisimila n'a ye sigi n'a ye polisi bɛɛ tɛ sɔn n'a mara ma Moro maa dɔw olu de bɛ
jɛkulu tɔgɔ cɛ. O tɛ b'a la. N'o tɛ polisi ɲuman ka ca. Maa damadɔni dɔrɔn de bɛ sin ka baara jamakulu yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ. A banna. N'o tɛ ɲuman caman bɛ yen dɛ. A banna. A caman bɛ hali madani t'a ban. Walahi. O bɛ denmisɛnninna o bɛ ɲɛnatigɛ la. Nka Moro yɔrɔ dɔw bɛ Bamakɔ yan nɔ, yɔrɔ ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u ka ɲɛmɔgɔ dɔw bila olu k'olu surveiller quoi. O de dɛ. N'i bɔra point kan ta ka jigin. Kulukoro siraba min bɛ jigin. Polisi minnu bɛ jɔ yen. Moro dɔw b'u dogo de kɔfɛla na yanni k'i jɔ circulation na k'a lajɛ mɔgɔw ka siran ɲɛ k'a fɔ n tɛ sariya sɔsɔ. Moro a dɔw bɛ to pneu feerela dɔw waa yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i bɛ ka yɛlɛ ka taa ni i farala dɔrɔn dɔw bɛ t'u jɔ k'u bɛlɛ yiri k'i bɛlɛ yiri kɔrɔ ye k'u bɛlɛ pneu kɔrɔ ye guwatani dɔ jɔlen don k'u bɛlɛw kɔrɔ ye n'e fautera dɔrɔn u bɛ sɔrɔ k'u pan ka bɔ. O ye donsow de ye polisi donsow de y'olu ye. Les chasseurs. Voilà o ye polisi donsow de ye donsokɛ yɔli kɔtu la. A banna. Donc n'o y'i minɛ infraction na. Ayi. O kɔni alimandi sara tɛ ban dɛ. A banna o kun tɛ quoi. Wa o b'a dabɔ o de kama. Walahi Ala k'an kunna diya. Dɔw b'u pan k'u jɔ sira kan cogo min dɔrɔn u bɛ sin k'i ka tile bɔ ten. Dɔw k'olu ta don. Maa o maa b'e kɔfɛ sa bɛɛ jɔlen de bi. Bɛɛ jɔlen bɛ to. Wa dɔw bɛ tile bɔ dɔrɔn ka t'u jɔ kɛrɛfɛ. Voilà mais minnu filɛ nin ye i k'a dɔn pɔn yɛrɛ dala yan. Général Soumaré yɛrɛ kɛrɛfɛ. N'i bɛ yɛlɛn pɔn kan. Olu bɛ Soumaré bonya dɛ. Olu bɛ Soumaré bonya. Olu ye Soumaré bonya ka Maliden bɛɛ bonya. Walahi. Bon min ye Sékou Traoré sariya chef Sékou Traoré. A bɛ baara kɛ yen nɔ a n'a jɛɲɔgɔnw. Olu bɛ baara la dɛ. A banna. Olu ni Kulukɔrɔ sira turunen in ta tɛ kelen ye dɛ. Walahi Moribabugu polisi minnu bɛ yen. Moro polisiw ladiriw don. 12e arrondissement. Ala. Polisi ladiriw don. A ɲuman tɛ ban o. Wa gendarmerie min bɛ Sangarebugu. Moro olu tɛ don mɔgɔ ka filijugu la. U bɛ baara k'a ɲɛ kan. Wa an den dɔ bɛ yen. 2e arrondissement bɛ ten. An den dɔ bɛ yen. O kɔnɔ o bɛ k'an yɛrɛ de ye tilennenya ladiriya la. A tɔgɔ de? Fuseni Dawu. Ale ye Sarikozy. 3e arrondissement na a bɛ yen sisan a tun bɛ o tile la. Ko o maa ɲɛmaa kɔlɔsi. Walayi. A bɛ 3e na sisan olu ka ɲininikɛ jɛkulu brigade de recherche. Wa a galabu ka di cogo min. Walayi. A bɛ feerelen dɔ ten wa a ka baara ka d'a ye a bɛ maa bonya. A banna. A ɲana caman o dan laseli in kan. Orokiya Kulubali ko i kumana Miyankaw kan k'i ma kuma Ganaw kan dɛ. Gana climat tɛ si sɔrɔ o de y'a to ne tɛ n da don olu ka ko la kosɛbɛ quoi. Gana climat tɛ si sɔrɔ. Moro an na bita da yan waati korona. Ni Ala sɔnna. A k'an bɛn inshallah. Ko n'an ye Ganaw feere k'an ka bɛlɛnintigiw wari tɔ dafa kɛ. Gana sɔngɔ bɛ kɛ k'a tɔ dafa ni Ala ka jɛ ye. O kuma k'an bɛn.